خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا: أطهر بدني بصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ambalimawo ambe foli di awma ni watina amana ge yororo amana ke sigida konana ambe foli tandi aw bejele mani watina aka wati foli kawnye ka foni islami aka foli kanya ka bejele foni kisiga foli kanya no assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala ni watina sa ambalima ke ani anje nyo ani do denge no yakoba konta anya bismillah anfe kuma blongo femme aka ko folla gadiri abino fachari anye bamananka ancin na wala sanen au ambela jilenga se kana fani la gadiri ale karaka la gadiri ale kitabu femme aka ko fo adama deun na falando aka do ngafo femme seli ale wala ndaw chamambe akuna na fota sakara ko fo seli nyamfew ani seli chemfew ankar mo dabina sen numbe jile ma wala den kunna femme la gadiri wala nda ni ala sona minan karo bismillah nga bismillah sa femme aka ngi surabe ambulokoro femme ngi sura fleni ni mawambe ni wala den fro nama yorum num famu ala wesaka bella kan sura la no 76 97 30 05 76 97 30 05 malterie 66 97 30 05 awaransi ni amaltere bela jelen kile ni fefe wolo ni la sona ni ambalma ke abenya osro ni alaka je ni wala den kunjira ni mayor min famu yesa ga belen ni sura na kanyininga ni alaka je amay na la fe alaka mesawama ketaw ani anga photo bela jelen ka amba fa karamu ka bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين وعلى آله إطرته الطاهرين، ورضي الله تعالى عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. الدنجدو أنا بالمكة يعقوب كنت anje nyogona kan nyogodo de hanyina fe angalla gadare koro fo uye bamanangana anga famu hakela ayo ledu di umaka fanna ala sona manala noya mambake anvlo ledu dafa kenedika amanyina fe ala fe alaka alaydun dafarin noya okafe lagdar tigi ayra togoydi lagdar tigi ayra togoydi ko Abdurrahman atogodi ko Abdurrahman
a fa tɔgɔ ye ko Muhammad, a mɔkɛ tɔgɔ ye ko Amir. Lagdaratigi yɛrɛ Afiriki dɔnnibaa dɔ de don. Afiriki dɔnnibaa dɔ de don. A kun bɛ Ala bato Alimami Maliki ka taasira de kan. A kun bɛ Ala bato Alimami Maliki ka taasira kan. A ka tawhidu kun ye Ashayiraw ka tawhidu de. A ka tawhidu o kun ye Ashayiraw ka tawhidu de. Nana Ashayiraw bɛ tawhidu min kan, a kun bɛ o de kan. O kuma na an y'a ɲini k'a fɔ an b'a fɔ ka a kɔrɔ fɔ bamanankan na an ka faamu hakɛ la. Ni fili min yera a la o bɔra anw na, o kɔrɔ de ye an b'a ka maana faamu i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min. O tɛmɛnen kɔfɛ lagdaratigi yɛrɛ o tun b'a wele ko Abu Zaydi. A tɔgɔ yɛrɛ kɔni tun ye ko Abdurahman, nka u tun b'a wele ko Abu Zaydi. Kitabu wɛrɛw b'a fɛ n'a ye olu bɔ mun tɛ lagdari ye. A ye kitabu dɔ bɔ mantigi la. O kitabu in tɔgɔ ko Matn Sulam. Ani a ka kitabu dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma Al-Jawharul Maknun. A ka kitabu wɛrɛ fana bɛ yen u b'a fɔ ma Sharhu Siraj fil Falak. Ani a ka nin lagdari yɛrɛ. O tuma lagdaratigi yɛrɛ a bangena san jumɛn? A bangena hijira san 918. A bangena ka bɛn hijira san 918. A fatura ka bɛn hijira san 983. A bangena dugu jumɛn na? O b'a fɔ de ma ko Natiyus. A fatura ka bɛn hijira san 987. A miladiya jate la n'o ye tubabu san ye, a bangena ka bɛn tubabu san san 1518. 1518. A fatura ka bɛn tubabu san san 1575. 1575. O kuma na a bangena san min na o san ye nin ye. A bangena dugu min na o tɔgɔ ko Natiyus. A tɔgɔ ye ko Abdurahman. O tun b'a wele ko Abu Zaydi. O kuma na an b'a fɛ ka don kitabu kɔnɔna na.